Mimana wili kutukupa kale wata tukupa kono awa tukupa tiki kele mo kele ya mimbe tukupa o kele ya mungu Mimana wili kutukupa kale wata tukupa kono awa tukupa tiki kele mo kele ya mimbe tukupa o kele ya mungu Hello, what they do for the bar? Money do for the bar. Vinny do for the bar. Somebody do for the bar. What do for the bar? Danny do for the bar. Ali Dara be open in no bayo. It's to buy on the Danye. I have to buy on Yami or I want to buy on the Danye. Ah, madame, tu pas de tout. Il y a barala fana benga barala. Voilà. Na kanjuru kote pa. Fini. Madame, le défier. Tu pas condamner nous. Voilà. Il y a kola benga kola. Anyokan furuki. Anyokan nganya kuya. Kotoma, abadu kubaya uta. Danye. Kotoma. Ala, ya muti ya kali ya muti. Dire dire. Abadu kubaya uta. Kotoma dewa. Kotoma ya. Kotoma. Ala ko kotoma tuka. Mana kule. Kotoma ngini biti. Kiento no fana no bini mana mo tingo. Ala, kotoma. Daila. Ne ko duwe de. Kotoma. Abadu kubaya uta. Allah. Abadu kubaya uta. Itu banyak apa yang ada. Abadu kubaya uta. Iya, dikuta. La don't ba fili ka besirin sanya sigi la ni mi fana mo su kloti mangana de batoma ni yala mandi suma do nyina nga sigi kala ka ne de yala ngono le manne ay munu ka se an ko ka timi mani me ay munu kana ay na ko ka timi mani jaduma ko timi mani wa batoma itlo teta ko timi mani na dukuba mo ko se kumana ko timi mani apo beta do ka ko na ka timi ya benyona ebwa ina kunya ko jawo kala muso nuto don't ba fili ka besirin sini sigi ebwa o tuma tulu le ngoni segi fere ko sebe ete dukuba do dukuba ko na ya yera ira ani yera kofo o de dukuba mo ko talai na folo batigu ana entreprise batigu mpe clé publicité la radio ani télévision la ku yera kofo jango e fanta nya fara je ta labanga fiye do aforoba ni mi previ ki yera kofo ani fo de duguso batoma o ina ko yo mais bo amiga tiere fio kabine dugu jera ite le gamin da ko be don na manga mi wuru ku disisa ni e je yo jalla danga de danga safne ku o e ba fi fa de ma ko fa na nya faraje ni nga fa ndaya ni ba kuru kan nga fa ndaya ko sebe wa se ga manga to ka muso furu o ye burusu ko nai kono te ni bura du kwa muso no fe dongodo o do bi ga fuki ne ba furu arrangement la ala bato ba mi ala nyetiku ati boto mo ka jawa nga kala kari ala boto mo wala ya seti shepanti ni soro bi mi kunti ni ngabere ni ta kasola ala ala kasina to ka masala kan nyelete boto mo mi sigi ni minati
komi ne si ma ban o de la ala ta ka sɛbɛn yɛrɛ yɛlɛli la Batoma wolo wa kɔnɔ mi ne tɛna kaburu kɔnɔ ne sukoya ala ne jɛna ja ala ini denga fatoma ay mɔgɔ tɔw gasi sigi dɔɔni sa a bɛ sɔlen k'a lawuli ni delili kɛ k'a ni kalan kɛ kan ye o ka bɛn cɛ ma ka dugu jɛbali k'a lawuli ni kaburu ko kuma ni sukoya ko kuma o kɔni man ɲi bɛɛ bɛ sa nka maa si t'a fɛ ka nin jadi kuma mɛn dugu jɛbali. Ayo munu ka se a najini timi mani be a ko timi mani be a jakotuma ayo munu ka e fana na wa n b'a la ka dɔ kɔrɔ fɔ e fana b'a la k'i daba waga tuguni ko ka munumunu ka na najini timi mani a ti n'o mɔbili wala. ei I fara ne la dɛ mɔgɔ si tɛ ne dɛ wa duguba kɔnɔna de ni duguba don kura i k'i da fara n t'a fɛ. Batoma ala n b'a kɔnɔ wa mun de kɔlɔ ala bine i b'a kɔnɔ e ko kaburu den se ko kuma na yen na kɔlɔnmɔgɔ in bɛ fere da la dɔɔni fo ka taa kuma ban pewu Batoma i t'i ku ta i k'i fa lawuli ka sigiyɔrɔ d'a ma. jɛgɛ wusu bɛ yan fiyɛ fobari layi ayi munu ka se yan ayi na jɛgɛ wusu bɛ yan fiyɛ fobari layi ayi munu ka se yan hali se an ba Nfa ne b'an ka dugu maa dɔ de ɲini la ko ɲɛki kama i tɛ ɲɛ mɔ. n den i ma don ɲɛtigiw la mɛ ɲɛtayɔrɔ la o san o ka mɔgɔ wɛrɛ jira siniɲɛsigi E b'a dɔn wa? jɔnni b'a filɛ k'a bɛɛ sini ala kojugu a filɛ n ye kɛbali kɛ nin fiɲɛtɔkɛ n'a denkɛ ye ne tɔɲɔ dɛ n tɛ taa yafa u ma u y'a to fɔ n ye ɲɛ ku soma ɲɛ ti ko sanku k'a da muguri u ye hakili bɛɛ tiɲɛ fo n ye kɛbali kɛ. n'a y'i diya banabaatɔ caman b'a de fɔ ne ko yan palitɔ sumayatɔ koko mara olu caman de fɔ ne ko yan bi n'a y'i diya. bana min b'u la a ma juguya fɔlɔ de nɔ tɛ u kuma kɔnɔ. Allô? Ça va? Oui, ne yɛrɛ de don. Parisien kɔni. Ça va bien? Si tu fais ranger. Mais elle m'a fait ka di ne ma joli la? Hein? 2 500 000. Ah mais non, n ka cɛ. E yɛrɛ b'a dɔn ko ne tɛ se ka ta o la. Et si je te dis que ne b'a ta prix dɔ fara i bɛ taa o la? Hein? Ah mais pour t'arranger ne b'a ta 1 million na kɛ. I yɛrɛ k'a lajɛ. E ko di? N ka cɛ n tɛ se ka ta 1,5 million la. A se bɛ n ye k'a ta o la nka o t'a prix o. I yɛrɛ k'a lajɛ kɛ n terikɛ. N'a bɛ bɛn i ma cogoya min na n'o tɛ ne ka foyi t'a la. A bɛ ne kun de. I y'a mɛn? Han? E ko di? Walayi n'o y'i diya cogo o cogo a kɛ ten. Batoma i b'i kɛnɛ kan wala tɛ koyi e b'i k'i fa kan wala ne tɛ. Cɛkɔrɔba yafa n ma ɲɛ bi tɛ ko la. Yafa n ma. Bala min kana yafa dɛ hali n'i y'a yafa ne t'a yafa taa polisiw ta a ka kɔnsa kɛ ni telefɔni selulɛritigiw negebɔlen don a bɛ tile ka mɔgɔw fɔlɔ kotɔ ni bolifɛnw ye o ka bɛn cɛ ma nka sennamaw ta min bila tɔ fila la fo fu ka siri o dan na taa polisiw ta. Cɛkɔrɔba yafa n ma. n t'a yafa bi n t'a yafa sini i bɛ n furakɛ awɔ an bɛ consultation kɛ kolokɔrɔ ko don maa t'a dɔn ni ko dɔ kɛra la. Cɛkɔrɔba 100 minɛ i ka yafa n ma ala kama. 100 in minɛ. I ni ce i ni baraji n y'a fara. Petit. Allo? Dɔgɔ. Allo? Dɔgɔ. Awɔ. N'i kana tulonkɛ nin na. Allo? Awɔ. Petit. Allo? Tu sais que ça coûte cher. Allo? Dɔgɔ k'i ka na nin bi. Allo? K'i ka na nin bi. Mudesa. Kawako. Duguba tɛ. A bɛ kɛ di? Duguba kow ka ca. A bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ n'o tɛ i b'i yɛrɛ lebu. O kɔni don dɛ. Ne ni nin cɛ in bɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna dɛ. Kana nin fɔ n ɲɛna. Mudesa. Sisan de a bɛ to ka ne bulɔki sɔn. Ne denmisɛnninw ka jeu ye dɛ. Ko téléphone cellulaire. Téléphone tɛ de. Téléphone ka bɔ a la min. Denmisɛnninw ka tulonkɛ la. Ayi. N'a ye ne ye ka ban a banna.
États-Unis bɛ wele yan fɛ Paris bɛ wele yan ala tɛ fili ka Mali wele siɲɛ kelen kelen i ma ye a tora o grandeur de la ka taa cɛkɔrɔba ta ni ma sɛgɛ fili ka k'a la o de kama ne ɲɛ b'aw dontɔ la sugu kɔnɔ ɲɔgɔn nɔfɛ alo alo in kɔni o b'ale tulo la san kalo 12 i ma de terimuso ka kuma ye an ye mun kɛ ni cɛkɔrɔba bɛ ɲɔgɔn na ala ma wuli k'a kuma dala jo t'a la sabali k'a sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ accident bɛ kɛ waati min na e tun bɛ ka téléphone ci ale yɛrɛ de ka moto sɔngɔ ko la walayi a kɛra b'a fɛ k'i ma communication a fɛ lala mun kɛra sa o kɔni ma se na sa 1000 in minɛ sufɛ i bɛ taa tɔ 500 jan so i y'a mɛn yan kana ɲinɛ dɛ allo ah c'est Sapman Bradjara ça va et la boutique ça marche bien et bien vesti complet kelen bila ɲɛ ni tɛ yɔrɔ min na sinɛ faut que Sapman fini dɔ ka ɲi kana ye quoi ok Fati lala i ka cɛ in walayi ala ye nin da bulofɛr denya yɛrɛ dɔrɔn de kama ne bɛ mun wɛrɛ ɲini mun ne sa n'a bɛ ne mago dilan ka ban ne bɛ mun wɛrɛ ɲini i jɔ ala kojugu kabi ka dugu jɛ maa sigilen bɛ hali sannikɛla kelen kɛnɛya kɔni ka di mɔgɔw ye san o t'an fura fɔlɔ k'a ladili dɛ hali ni mɔgɔ ma sa bɛɛ ka jɛ ka bana an k'a ladili de ye siniɲɛsigi Manso cɛ salen je di hali foli ni kɔni kun sera ka foli kɛ o tun bɛ fisa i y'a ye wa ne nakun ye salenji ye maa ka foli tigi tɛnɛ na foli kɔni ye wajibi ye awa i dun t'i ka sokɔnɔ kɔnɔ i ka t'i ka sariya sigi yen yan ye sugu fiyɛ ye dɛ i y'a mɛn voilà n'a y'i diya hali sini ko n'i ye sugu bila n'o tɛ faso nin yɔrɔ i b'a sara o fɔlen f'i ye nin a ye wari kɛ ɲɔgɔn ye nin ka pɔsi a salen biye ko tɔ kɛra fa ye i m'a ye ka salen biye bila an ka nasakasa kɔnɔ i ni ce i ni baraji a filɛ dɛ ni bɛɛ tun b'a ka salen biye mɛn ni nisɔndiya ye a fɔ faso tɛ wɔn nɔgɔ la n ka cɛ n'i ka biye ta ka bɔ n ka sisa kɔnɔ n tɛ n b'a fara sisan ma chérie e fana y'a faamuya kojugu sa ne ka di ne ye tu sais que ne min ye sugu la depuis fari tɛ foli a y'a dan ye ne ka di e ye o i bɛ wari de bila n kun wa i bɛ biye de bila n kun o tɛ problème ye dimine 1000 bɛ chérie ce n'est rien mais n'i bɛ taa so kana taa ɲinɛ ma an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ pour que n k'i ka yɔrɔ dɔn chérie ko ne ye muso furulen de problème t'o la sa ne tɛ nɔrɔ i la ka taa sa n bɛ n da i kɛrɛfɛ n'i farala yɔrɔ min bɛ fara ye fo ka taa n se an ka so o bɛ cogo di ne mari chaud n y'a mɛn k'a fɛ voilà buwa cɛ ye joli de d'i ma 100 don wa 200 don wa a ko ne wari biye de di buwa wari tɛ koyi salen biye de don o tuma garibu fana bɛ salen sara sugu kɔnɔ sisan fo tɔmɔ fo de binna wa ni ma dala minɛ i ka yɛlɛ mɔgɔ wɛrɛ la a yɛlɛ mɔgɔ wɛrɛ la a filɛ nin ye fo tɔmɔ ne ma fɛ ka kɛra bɛ ɲɛ wala ya sabali a dabila a y'a dabila sa ma wari ba ma wari aw tigi bɛ kelen ka di a k'a faga ni cɛkɔrɔba in n'a denkɛ ka ko nin tɛ n tɛ sabali ma wari ba a y'a fa ka wari cɛkɔrɔba a y'a fa ka n ka wari mo ti machine labɛn o de bɛ nana di ne ma k'a b'o fɔlɔ papiye la ko ne ɲɛ tɛ ko la ni m'a ka wari bɔ a bɛ juru k'i kan a ka wari tɛ ne bolo i ye wari in bila min de i pɔsi bɛ wuli a b'a bolo a b'a bolo a ka bolo a wari tɛ ne bolo sa i ta ka wari la i b'a fɛ k'a don dɔrɔgu de la bleu bleu a kana girin a ka taa sa a ye to an k'a ɲininka ne ba t'a bolo a y'a bila yɔrɔ min a b'a bolo i ka ɲininka ni ɲɔgɔn mɛlɛkɛnin k'o ɲininka an t'a ɲininka an b'a f'u ye de i ka to ka sigi i tɛ pasi fɛn fɛn ne fɛ ma dɛ i tɛ wute yen o cogo di i ɲɛ b'a la an cɛ ni hakɛ sɔrɔ
y'a f'u ye wari ma y'a kun dɛ a b'a bolo sa I y'a bila min? awɔ bere kɔnɔ a y'a lajɛ kosɛbɛ koyi i da yɔrɔ ɲɛ yan a da fila bolo i ko mɔgɔ ndurumu I nana tuma min na i ye wari min di cɛkɔrɔba ma walima i ye salen biye de d'a ma wari ko fa de b'i la ne ye biye de d'a ma a yɛrɛ ma wari sara fɔlɔ alors salen biye wa kɔfɛ e laban natɔ salen biye di kaburu dɔ la kun min na i sera k'a di fiɲɛ dɔ ma walayi i tɛ kɛɲɛ o la walayi n m'a dɔn cɛkɔrɔba yafa n ma n m'a dɔn wari misɛn de kama n y'a fɔ i ka wari misɛn ma taa n'a ye n tɛ ala kama n ko n y'a fɔ i ka wari misɛn ma sa awa yɔrɔ bɛɛ garibu sɔngɔ de ye wari misɛn ye dɛ n'i t'o fɛ i b'a to yen ni miiri bɛ biye ɲɛ la o ye faso nin yɔrɔ ne tɛ se k'o di a banna bɔn e y'i ban o la o y'an sɔn wari di ani bankibaw da la ani esansi tayɔrɔw la nafolobatigi ninnu u bɛ dɛrɛmɛ fila de bɔ 100 ani miliyɔn cɛ ma k'o d'an ma ni mun ye 20 d'an ma don min na o hakili la ko dɛrɛmɛ 5 gana don walima a tilala ka bitigɛ kɔnɔ bɔ n den nka dɔrɔmɛ kelen tɛ foyi ɲɛ anw da in na an ka taa misirida la an ka taa yen la ilaha raba masa la ilaha la Lara, e sigilen bɛ mun na yan midi moins N tɛ nasa de la. nin ye nasana sigi cogo ye i sigilen bɛ baro la waa i bɛ nasa na Mun de sa? K'an bɛn kɔfɛ. K'an bɛn kɔfɛ. la wala I k'a dɔn Tarawelelakaw ka musoko tɛ tulo ye koyi. Kari muso dɔ bɛ bɔ sugu fiyɛ kɔnɔ. karamini bɛ ekɔli la ne bɛ baarakɛyɔrɔ la dalankolon est ce que o ye ko bɛn ta ye N'o don Lala jo t'a la. Patron. Naam. Patron, n'i ma ɲɛ ne ma yaala ni minɔgɔ ni ɲininkali b'i kana ne si kɛra den walo. Ɲɛmɔ Ala n'a kira yɛrɛ de kama. E bɛ mun de fɛ Ne tɛ sanu fɛ, ne tɛ wari fɛ. Ne b'an ka dugu maa dɔ de ɲini na o ko Ɲɛki Kamara. Ɲɛki tɛ mɔgɔ dogolen ye o. A ko ne ma se Bamakɔ yan ka ban ko ni ne y'ale ɲininkali kɛ mɔgɔ o mɔgɔ la k'o tigi bɛ bila ne ye ko ka taa ka yɔrɔ jira ne la. I tɛ ɲɛmɔ Ala n'a kira yɛrɛ kama o. Ɲɛki bɛ mun baara kɛ Jagokɛlalen don. A bɛ kasɛti ninnu de feere. Walayi dɛ. A taa o taa an ka dugu la a bɛ taa kasɛti kelen kelen sɛbɛn an ka dugu cɛkɔrɔba bɛɛ. mais Ɲɛki a bɛ quartier jumɛn na Ala sa. Karate wa? Ɲɛki tɛ karate kɛ. A tɛ bɔgɔse kɛ. Kɛlɛ yɛrɛ bɛ fa o fa Ɲɛki tɛ gɛrɛ o yɔrɔ la. ayi i m'an ka kuma faamu kɛlɛ ko tɛ Ɲɛki sigilen bɛ min Yan. Yan tɛ Bamakɔ ye wa? yan ye Bamakɔ ye Ɔ yan de don. Bamakɔ kin jumɛn bozola bɛ yen Bozo tɛ dɛ maraka de don. Maraka jala. ayi kin dɔ bɛ yen o tɔgɔ ko bozola Ala na kira. Ko ni Ɲɛki kɛlɛ ka n'i yɛrɛ kɛ bozo ye yan. Ɲɔ dɛ maraka de don dɛ. kin tɛ ɲɛ dɔ wɛrɛ fana bɛ yen ko fajigila E tora e m'a mɛn wa? E m'a mɛn wa? N'a tɔgɔ de bɛ ko Ɲɛki. A tɔgɔ tɛ Fajigi o. Walayi Fajigi tɔgɔ kisɛ kelen tɛ an ka dugu la. ne ma se ka i ka Ɲɛki dɔn ma Patron, ni ma ɲɛmɔ ne ta dɛ. N k'a t'a dɔn. ne t'o dɔn Ɲɛmɔ ta. bon taa ye fan fɛ i bɛ taa ɲininkali kɛ yen N'i ye kolokolo ye. Kabako da. alors chérie baw bɛ cogo di An bɛ yan. aw bɛ yan Dɔɔni dɔɔni. bon n ye siyɛ kelen commandé restaurant na Cɛ yɛrɛ. voilà n b'a fɛ k'an ka taa pot ta n ye chambre de passage dɔ ta déjà Halisa wa? Monsieur Traoré. Ne kunna sirilen don ne n'e ka kanu ko in na ka se degré min na. Ne b'a dɔn walayi i b'a fɔ k'an ka ko in dan ten. E muso ye ne terimuso ye. Yɔrɔ kɔni n'a bɔra a kalama a bɛ gɛlɛya. non e fana sa n'i t'a fɛ ka taa a fɔ n ye k'i tɛ taa n'o tɛ ne muso bɛ bɔ a kalama cogo di E muso tɛ bɔ a kalama. cogo di O tuma e nana ko duguba kɔnɔna de don wa? an bɛ duguba kɔnɔ a bɛ bɔ a kalama cogo a ka ɲi tɛ sa n'i ko ten an ka taa. di Nka bi tile recette ye 2000 ye i b'o sara dɛ. non n tɛna dɛsɛ 2000 la kɔni n cɛ Sabali ta an b'o bila gara. d'accord
Ni joro dilambade awa joro kobe. Ni joro dilambade awa joro kobe. Ni joro dila la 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 la. Ni joro dila la la la. Ni joro kobe, joro kobe. Duguba tigi deja belaje, ama duguba tigi mandi. Accident bola, epana jugu. Tadaro. Ala na kiranya mun ala la tugu join e be bomi e na mun ne Ne ba ngadu ma do de yini naw ko nyaki kamara. Nyaki to mo ko dugo de yini. nyaki kamara Awo, jawo gala le do. bomo ko ya Ako ko ne masi akaba ko ne ale yini ngale ke mo ko la ko tigi be plan ya kata ko tira. Ide nyamala na kira na kamo. ala era to ko Wara ba. Awa dugu ma be babu ma ko wara ni kala. warani kali kali bot nyera la nete ka nyaki don Tadaro, ide nyamo. ne bi se ka ko kele min kiye Oh. yen so bara de la sa bi se ka ko kele min kiye o ye ka piye i ka ta fo ya fe ni mi ka nyaki i bi ta ya fe ka Ne bora yende sisa. e bora ye i ma ye Ai. i bi ta ta ni mi ka nyaki ye warani kali kali bi se ki so de o da ka di la o te mo yin du ba kono ta ya me Ne ti kita ko ke. e ti ta so Ai. wani ti ka nyaki yo i ka tunga dome tunga bara la est ce que kungolo kai Ne ko mai. mɔgɔ bɛna mɔgɔ ɲɛ ta duguba kɔnɔ Ni joro dilambade awa joro kobe. Ni joro dilambade awa joro kobe. Ni joro dila la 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 la. Ni joro dila la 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 la. Awa joro kobe. Duguba tigi deja belaje. Awa duguba tigi mandi bela. Accident bola, ikabara bola, efana jugu bola, bingani bola, yurubu yurubu bola, sunyani bola, enamara bola, duguba tigi deja belaje. Awa duguba tigi mandi bela. Ni joro kilambade, awa joro kobe. Ni joro dilambade, awa joro kobe. Ni joro dila, da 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 da. Ni joro dila, da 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 da. Awa joro kobe. Bon, voilà. Amuke fulo kan inconvénient dɔ de filɛ nin ye. I bɛ nin fɛnɛ k'i jɔ mɔgɔ ka da la i n'a fɔ inspecteur de police dɔ. Mais a ti filɛ ka girin ma don k'a sɔrɔ i ma enquête kɛ fɔlɔ k'a dɔn n'a cɛ bɛ yen n'a tɛ. Désormais ne tɛ taa da la mɔgɔ a yɛrɛ de bɛna ne ɲini. Ne manso o cɛ tɛ yan min bɛ se ka ne sina sabara dun o bɛ cogo di. Patron, ne mana sabara kula. Ne ba ngadu kuma do de yini ko nyaki kamara. Pourtant
na lala ma sabali ka dobo aga yala la ne ba furusa muso min kadiye ko furu muso furulen ka bɔ ka tɛmɛna yɛrɛ ye mɔgɔ t'a ta yɔrɔ dɔn a bɛ polisiw bolo wa a ye accident de kɛ wa a bɛ cɛ wɛrɛ bolo n bɛ ja la wa jɔnni b'a dɔn nin ye kɔlɔkɔlɔ ye wa n'a sen donna da fɛ a bɛ duruni parantiw nɛni daminɛ sa ka sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a ma sotarama ta yɛrɛ a bɛ taa kamalen dɔ ka moto la a bɛ na dɔ wɛrɛ ka moto la patron ne bɛ ɲɛ kamara de ye ti ɲɔgɔn na kira kɔnɔ ne yɛrɛ de ɲɛ kamara ci ma mɛ o tuma ne y'a fɛ ɲɛna ko ne ɲɛ yɛrɛ de tiɲɛ wa ne bɛ ɲɛ kamara min dɔn o ye belebeleba jama ta o tɛ La ilaha Ndaba masa. illallah. Tante alabo. La ilaha Ndaba masa. cɛ a bɛ jigin an ka ɲɔgɔn kɔrɔ ci dɛ i bɛ kɛmɛ minɛ fɔlɔ o f'i ka levier la n'i bila ci la Kero ge ho sala. Ah, what is it? vieux No. i den bila ka taa n ka sabara ta so kan i b'a makɔnɔ 5 minutes dɔrɔn 5 minutes Ai, alta kada bi ko ni ke. voilà dɔgɔ i bɛ don so in kɔnɔ yan n'i bila mission dɔ la quoi muso dɔ bɛ yen ko lala Lala. ah mais tu es intelligent hein mun na i ma don école la Ne donna ko la mo ko mun fa ka berge mi. c'est dommage sans intérêt mais an b'a k'i ka levier la i bɛ ɲininkali kɛ lala ko cɛ dɔ bɛ da la yen man so ko ne ko ni yɔrɔ ka ɲi a k'a fili ka na yamɛ i teliya ka taa ka na Don ma fili ka be sini ya sigi. Angle. Mba angle. Ko la be ya. Mun mo ko be la la. Ko la ko ka la ko man to. Ko ana ko la to ko ta kwa. Don ma fili ka be sini. Aya dala mo. Ko mun so. Man to. Ko ana ko la be. Ko ni yoro ka ko la ka fo yen ta kwa. Bon, ta fa ye. Ko la be. Ko yoro ka ni. Ta ka di. Ta. Tu sabi la. Ayana wala. Ni na ni la. yɛrɛ ɲɛ Ki ka do ko yoro ka. yɔrɔ ka ɲi a jɛ ne minɛ n yɛrɛ kan bɔdɔ sini bɛ sɔrɔ nin bɛ na n bɛ kalo bɛ yan Eh, bato ma. Wa, adu na to ne be na sabani vitesse ta to. Wa an ka ta ka boya. Ya mai. Opna lokal de ñu ko gere fu dem na wa. Ko do wa. Bi ta ere kan were. Ye, mu ko planu. Awa ada. La ilaha Ndaba masa. la ilaha Tante alabo. la ilaha Ndaba masa. le petit m'a trahi ou bien ma jɛ tɛ la ka yɔrɔ cɛ e ye mɔgɔ tigi la cɛ he i ka kɔfɛ Allô? Awa ne yɛrɛ de don. C'est le fédéral de lui-même. Ko mun kɛra? Ko mun kɛra? Ko énergie courant tigɛ usine na wa? N'o bɛ kɛ cogo di? Han? Jɔn b'o ka sira ta yɔrɔ dɔn jɔn? Mais ça me fait 2 millions de pertes comme ça? Jɔn bɛ million mugan sara ne? Han? O bɛ i n'a fɔ banabagatɔ dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la fura tɛ yen k'a k'a la. Non, lamɛn. Jɔn b'o ka sira ta yɔrɔ dɔn jɔn? parisien nin kuma in dabila ne ka mɔgɔ sɛbɛ kuma f'i ɲɛna Mais ma chérie, million mugan de tiɲɛni filɛ nin kun sisan. kuma kelen tɛ ban A kɛra cogo di? parisien ne kɔni b'a dɔn ne tɛ cɛ fila kan O y'a faamu. n'i y'a ye ne sɔnni ta kanu ma ne b'a fɛ ka n furu ta ka bɔ tarawele de kan ka n furu siri ma
ni furu sa bi ni mɛ min tu o jɛlen don. Jaman so mena kan ko ne ande. Man to wa Ah, o fana ye jɔn tu. e da da. ayi Ko ram ko chere. Wa bi nan ko sana kan ni ko ne. o bɛ numɔgɔw la dɛ. Man to. nana ko Ko bon ni. nana du E ala o da bla ka mo ko ko. Monsieur Traoré ça va. e bɛ ne ka i bɛ dɔn ne la min na to yɛrɛ ne ka. Ah, kan ti sa parisien, kan ti kan be do ya na. Ena ko. dan Ndi tan. i ye min fɛ k'i jɔ a bɛ ɲɛnabɔ i la Man to. ba a kɛra cogo di. e ka sira dɔn ni yɛrɛ tun ye dɔɔnin fɛ e jɔtɔ tɛ k'i kɛ nin muso kan. ne i ka problème don wa ayiwa ni n ka problème tɛ n'i ye den tɛmɛ i k'a maga la n'ala y'i gɛrɛ. mon n'i frère gɛrɛ gɛrɛ i tɛna n'i dɔn ye den maga la. bɛ ne ye wele ko manso n'u b'i wele ko manto ni ne ye mani filɛ k'i bɔ n'i ye den ma kɔnɔ k'a bɔ i nɔ na Hey, man to parisien. Ata bi da bla ya. Wo mo ko bi. Traore, ita yi ni ka nyodo ko ngu be kele le la. Ku be kele le la. E ra ko mo mun. Ya. Baba, John ne tun kɛlɛ la sisan. Kan ka tu kɛlɛ wa ɲɛ t'a la kɛlɛkɛla dɔw yɛrɛ taara fara ka sigi. nin den dun k'a ci juruma kɛ ye O bɛ kɛ cogo di? Fɛn bɛ san wɛrɛ nin la. den sa o tuma ne ka wari di dunna la Tanti, ne ko kɛlɛkɛla fila tun bɛ kɛlɛ la sisan e b'u dɔn wa? Han? Tanti n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ fa ye nin toli la e de nɔfɛ. Tanti n'i ma dɔ bɔ i cogo la n'a toli kɔrɔ i kelen b'a kɛ. I ko to ni. Ne ma dɔ wɛrɛ fɔ o. Ni bi ko ku ba ya ka ku. Ne ma ka le. Tanti, Na ka le bi plan le. ba yɛrɛ de sɛgɛn i nɔfɛ. E ba ta de en konten. Ni ko mo ba ya ko ka ko ba ya ka ya na. E ku di ka se ni. I be ka ta ni ko ko de ti da. I ba ku ko de. Ku ma. Wa yo ku ma ma se ni ni. Tu ti ah. Dugubasigi, koche srijala, dugubasigi, asere, dugubasigi, koche srijala, dugubasigi, asere, dugubasigi, koche srijala, dugubasigi, asere, dugubasigi, koche srijala, dugubasigi, asere. Nyomeya, nyoyeya, nyomeya, nyoyeya, neyomeya, nyoyeya, auyoyewa, auyomewa. Auyomewa, nikene ya tife, dukuba siki mandiyo. Nilana ya tika, dukuba siki mandiyo. Nifemba tife, dukuba siki mandiyo. Kumayarotela, dukuba siki mandiyo. Jimmy Aradepe, Duguba Siki Manji, Sierra Tila, Duguba Siki Manji, E Duguba Siki, Coaches Rijala, Duguba Siki, Asere, Duguba Siki, Coaches Rijala, Duguba Siki, Awa Duguba Siki, Coaches Rijala, Duguba Siki, Asere, Duguba Siki, Coaches Rijala, Duguba Siki. Dugubasigi, Utendrijala, Dugubasigi, Atene, Dugubasigi, Utendrijala. Ala kana bi
sotarama ko ka kun ta ɲɔgɔnna ye koyi wa k'i bɛ sotarama ko ka nɔgɔn ni maɲan bugu ta i mana bɔ i tɛ sotarama sɔrɔ non bi kɔni ne bɛ bamakɔ sotarama bɛɛ fiyɛ min ka pièce dafalen don min ta ma dafa o ba bɛɛ fiyɛ jɔn wala bi ta in tɛna ja file fiyɛtɔ avion tɛmɛtɔ la o ye batara ko ye bi e ko cogo di ayi ne ne tɛ polisimuso madame hali n'i ye ɲɛ i b'a dɔn k'e ye mɔgɔ kafalen mais est ce que ne y'a f'i ɲɛna ko ne ka fiye bila sotarama de ne bɛ n ka fiye bɔla ten cogo de la n bɛ ka ordonnance ba kɛ sotarama kala moi je n'aime pas ça n b'a fɔ n ko ni tɛ wa da ne ka mun wɛrɛ ci Tante bi sotarama ko bɛ cogo di ne den kabini ne jɔra a sotarama kelen ma tɛmɛ fɔlɔ mais n ko sotaramantigi caman bɛ bɔ ni projet de u bɛ sɔrɔ ka na faso kɔni fɛ o de bɛ sotarama ko gɛlɛya la o de ye mun daminɛ ne y'olu fɛ tugun walasa ka tile fiyɛla ninnu dévier jɔn b'a la n jo don bari a file fiyɛ ko in talen don ne barika ye cogoya min na e ko polisimuso bɔra ka file fiyɛ avion tɛmɛtɔ la sisan a kɛra e don i walayi sa n ko nkalon tigɛ o bɛ mun ye o tuma la o avion jiginna pilɔti m'a dɔn ko fiɲɛ wulila yɛrɛ sotarama n'a jɔ k'aw to nin fileba in na dɛ ne bɛ kɛ garijɛgɛ cɛ ni i ye n ka garijɛgɛ cɛ bɛɛ amuna e bɛ mobili in na ne mobili in na e bɛ fɛ ne k'an jɔ e ka don mobili kɔnɔ e bɔ bɛ kɛ ka misi mɔ tari sugunɛ yɛrɛ fɔlɔ nin ɲɛ guwa de ye ne de fɔlɔ ma fɔ maa kelen wa n'i ko maa kelen don e labanna ka fɔ maa kelen wa n y'a fɔ a ma kɛ maa fila ye wa maa kelen place tun bɛ sɔrɔ bon ça jɔ kɔnɔ a filɛ i ye n bila retard la retard ka bɔ n'i bila avance de la yanni ka girin fadenw ka mobili jɔ sira dɔ kan fa a ye nin kuma ninnu dabila sa di yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ u bɛ kule de la an dala ten tɔ sotarama hali chauffeur kɛ ta la ka ne ka fili kanu chauffeur kɛ n'a jɔ k'aw to nin fileba yɛrɛ la i b'a ko fatɔw a n'a jɔ dɛrɛ arayida tɛ o e ko an y'a fɔ arayida an ta y'an dabara ye nɛgɛ sira da arayida e ko arayida sotarama voilà n'i yɛlɛla sen kan n bɛ fa tigɛ a ɲɛna cɛ ne ka sira tɛ ka yɛlɛ i ka sa fɔ kunna i bɛ mobili ɲini de la i bɛ mobili ɲini na bon ne b'i kɛ mobili ya ni ne ye mobili ye don i bɛ min nɔfɛ b'a sɔrɔ a ye sabali san an bɛ jɔ k'u ye kelen a ye nin dabila aw yɛrɛ cɛkɔrɔba tɔ karimuni i t'a lajɛ i ka autostop ta i ka taa ba n'o tɛ i bɛ taa retard la dɛ personnel tigi ninnu bɛ ekɔlidenw arranger k'u ta k'u bila ɲɛfɛ i to dɔ la jɔ ka taa n'i ye tanti e tɛ autostop sɛgɛrɛ dɔn n ko personnel tigi ninnu bɛ suturalalu jeune fille samara jatu ale ni assimilé politikɛlabaw u b'olu de ta e m'a mɛn ko a bawala ni burukinafa ninnu k'olu tali contrat ka teli wa tanti n bɛ min y'i fɛ n'i ye sotarama sɔrɔ wagati min i bɛ taa o de jate ka gɛlɛn. chauffeur kɛ n'a jɔ dɛrɛ i m'a dɔn ninnu yɛrɛ tɔ sa hali k'a ye kelen ne jɔra ne ma se k'a minɛ ala ninnu ka kule ba fɛ hali chauffeur kɛ yɛrɛ taara ka ne ni client yɛrɛ bɔ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ wari sugu bɛ cogo di i ma kan caman minɛ kabini dugu jɔra ne jɔlen bɛ yan i ni minnu bɛnna sisan kabini ne nana u bɛ kule de la arayida hali chauffeur kɛ taara ka ne ka file fiyɛ ka mɛn voilà depuis a polisimuso ko daminɛ a ma taa anw anciens dimi sira fɛ nin de kama don se k'an cɛw bɛ se k'an débrouiller ka kan caman minɛ ka tɛmɛ aw kan san polisimusoninw yɛrɛ fiɲɛ bɛrɛ t'u kunna u file fiyɛ kani bɛ ten pere mais chef n'u ye file fiyɛ ka mɛn u ye file fiyɛ ka u ma jɔ moto t'i bolo k'u kɛ o tɛ fu ya ka mun kɛ moto la k'u kɛ k'u minɛ de o tuma aw y'a ka formation bɛɛ kɛ file fiyɛ de la a ma kalan boli la wa e bɛ fɛ k'a fɔ sisan ko ka mobili gɛn k'a minɛ i sen na kɛnɛ kan ka sotarama gɛn k'a minɛ i sen na polisikɛ kan ka kɛnɛya ka tɛmɛ sotarama kan k'i kɛnɛya ka tɛmɛ sow kan ni polisi kɔnɔbara bonyana ka ban retraite ma se wa ne kɔni ma maa wɛrɛ fɔ ni ne kɔnɔbara tɛmɛna nin kan dɔrɔn n bɛ démissionner filɛ duwa ta sotarama min filɛ nin ye n b'a fiyɛ a la sisan fo ka chauffeur kɛ ni kaye kalo ka bɔ tagabiriji fɛ Zamla Zamla est arabe. Bro, non, kɔrɔ tɛ na vraiment, putain, qu'on est jota.
Non, pour moi, il est pas bon. Il va kalama il tout de. Ne il fait pas qui to tawa. Il va infraction il va kalama. Infraction de l'impolitesse, il fait rien de oui, infraction de l'impolitesse. Eh, Supergay. Ouais. Eh, là, tu n'as pas de voir, c'est une année prévenue. À quel point? Est-ce qu'il y a un risque? Il est là pour le sous-boulot. Et il est pour tout le monde. Mais on ne va pas faire pousser pour le cigare. Mais alors, pour dire, alors, merde. Oh. Eh, patron, vraiment, mon président de Benko. Nous président de Fouka ambulance nous m'avons qu'on a trouvé c'est que de pompier qu'on a. Problème est à court qu'on a. Patron, ouais. Il m'a l'air pour tout la famille. Parce que les mots viennent à Okatila. Quel est mal, on y a donné tous les mots contre Okala. Eh, on a un mot sur le WhatsApp. On a négocié. Pour le moment, eh, vraiment, on ne peut pas. Voilà. On y a pour une bête de quelqu'un qui Voilà. 25 000 francs, voilà. Après, on a moulin. Mobile mai, imai. Il y a des mafos. Et qu'on va donc qui comme mobile mai. Farte mobile là. Faire aussi moi on endo. Joie va donner frère bala. Barça de chez Mateka Job. Faut prendre des calefs. Assurance là, signature là. Mobile est à court pour intervention là. Eh, patron, il va se gratter du même. Non, mais tu seras timide. Tu veux m'inter au rugby. Ne ko warde. Il vient voir, tu vas y aller. Patron, à la tête, arrangez. Patron. Ni chauffeur na loma ni monto la kuma sa ni o yere keta. Bravo. Akara mole. Edma mobile ko la. Awo ne ma jigi Je jona. fana sa kana zone sukuma. Ni ba mobile ko la ni ko tuko gela yere ngana. Aya kai ta bi be she. Voilà. Aha. Ben dige tundi. Ale 2500 Ben bile parti en 2500. c'est quoi yo de Dieu. D'accord. That's what it is. Bon, ay erne fiti de na ko. Ah. O 500 francs comme era ko ko itirge. O 500 Ne terke do. Ah. Asiela ne mata ko fe pour ki ka se ka war minala. be chef ne ba. Ko na ni. That's what it is. O bo o ye Ne de ka ki ko war minala. Ma fi ente war msemna. Nisma. E kan ko su ban. Bon. Yoro antina ta na pe ko ni. E me bu. E ba mungala. De ma bi bulo. Bon, ne ra ko ni mun yin fe. Eh, monsieur le maire, pardon. Le brigadier, Comment? bien nga war bo sutrama mo. Oui, ka war bo donc ya kla ko war de flam bulo ko. Ay, Amu ka war bo ko ngam ne ke. ay téléphone ti ko. Check out on that. Sutrama la joke. chef be ha ke to ha o ma sutra ma ya ma numéro ta ko on ta numéro don vraiment. Ama boko police de sutrama be numéro 2. Am bien circulation de kama on tia so mene kama ya. On ba ta ko si dro de kama. Ta ye dro. Ba bla ko be police la joke ko. Ah amene ke. So mene amene. Ne ne nga war bo wa dibili ki ma du. Cheta ka bonda na sa nu ka war bo ko ngam. Ya ko. Chef. Ni e ko ke to la ka tin. Fa ble ya de dunan na ko second. Ante position. Munata. Na ma position ni ka fa di wala bi bo ma ne. Nini ka fa jubara togo togo ni se kan fla kenyi. Bu mo yire la ka information bara ko kala se bi ma era da entraînement kay ni ko ko bo ne. Wa entraînement mo le vraiment fa no ma ko. Ama position. Ni ka fa di wala wallahi. Raso ba ko shino ko. Wasi solo masini Mamadou Bakar Kulubali. Olu be président dimanche la ko datu ba ko ko. Ngada ka ba. Ama ya ma ta ta. Bien nga war bo. Chef, monsieur le maire kala da. Brigadier nga wari. Dugubatigi, koche trijala, dugubatigi, atere, dugubatigi, koche trijala, dugubatigi, dugubatigi, koche trijala, dugubatigi, atere, dugubatigi, koche trijala, dugubatigi. Nyomeya, nyoyeya, neyomeya, nyoyeya, au yomewa, au yoyewa, au yomewa, au yoyewa. Nikana ya dive, duguba sikimandi. Nilana ya diga,
duguba sigi ni femba di fe duguba sigi mani kuma yoro de la duguba sigi kimi yoro de fe duguba sigi mani Signora Tela, duguba sigi nyome ya Naija neko de Naija ne mago te mɔgɔ la mɔgɔw de mago bɛ ne ka dɔnniya la ne mago tɛ cɛ la ne mago tɛ muso la cɛw ni musow olu de mago bɛ ne ka dɔnniya la nangolongo kɔn dɔrɔn ni biɲɛ dugu ka duguba magobatigiw sama ka se ne ma yan Anula karamɔgɔ Anula karamɔgɔ Anula karamɔgɔ ni ma n wele n tɔgɔ la i bɛ fu la sabu ne tɛ nin laminɛ Inula Naija Naija ne tɔgɔ de ko Naija bɛɛ ko ne ma ko Naija ne tɔgɔ tɛ ko karamɔgɔ wa ɲɛ min k'i la n'a m'i diya i b'i ku ta ka taa i mago ne b'a dilan i sigi wali k'i ku ta Naija n balimakɛ fɛn min mana maa sen na teliya o ka n'i da la sumaya i tɔgɔ ne tɔgɔ Monsieur Traoré Misi Traoré min b'i kun ni Monsieur Traoré Misi Traoré min b'i kun ni kan cɛ fɔ ne nakun tɛ baasi ye karamɔgɔ Saturula Naija nakun tɛ baasi ye nakun tɛ baasi ye mun ye siya i kun ta ne sigi kun ye yan baasi bɛ mun ka ko la ko baasi ma yɔrɔ ta ka b'u kan yafa ma ne nakun baasi don wa baasi belebele Anula Naija Naija ko kuma na bibi sirana na o ɲɛna balimakɛ nam i b'a kɛ to dɔɔni ni kamalen ka ɲɔgɔn faamu waati kunkurunni o kana kɛ na dɛ ni cɛ in wari ba de b'a kun o don a bɔra yan 5000 ja a y'a bolo bila a kun k'a di ne ma hali a ma siga siga n'i bɔra i b'a fɔ a ye ko a kana giri ka don n bɛ labɛn dɔw la fɔlɔ ni n tilala a bɛ sɔrɔ ka don i y'a faamu wa kana ɲinɛ n kɔ ne nakun baasi don wa baasi belebele hali ni basi kɛnɛ bɛ suru i nɔfɛ nin ta bɛ ɲɛnabɔ i ta ɲɛ i dalankolon min n'i jɔ tɛ k'e nakun ye baasi ye cɛ min bɛna don sisan n'a tɔgɔ ye ko parisien k'a kun siri k'a ɲɛ siri k'a da siri k'a n'a bolo fɛn bɛɛ kɛ ne ta ye don bisimila ini bara n ka cɛba don wa cɛba papa cɛ i ye nayi dutigi ye koyi a ko a bɛna bi a ma bi jɛ fiyewu anw bɛ faransi français ɔhɔn n b'a dɔn layidu ka gɛlɛn o ka gɛlɛn dɛ wa rendez-vous faussé man fare o ma ɲi i ni denni ka ko a bɛ cogo di a ma ɲɛ baara ma ɲa i ye baara min kɛ ka diya a ma ɲɛ tiɲɛ na a ma ɲɛ yɛrɛ de ne ye min f'i ye i y'a kɛ ten i yɛlɛ woro min k'i b'a bila i kunkɔrɔ ka si ni dugu jɛra k'a ɲimi e y'o kɛ n fɔlɔlo de la wa a kɛra i n'a fɔ ko de y'a tɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ayi ne b'a sɔn ka yɛlɛ woro bɔ i ka ko la ka saraka da ka k'e ma yɛlɛ o tɛ se ka kɛ nin tɛ yɛlɛ woro ye wa ne ye yɛlɛ woro 2 de san walasa baara ka ɲɛ saraka ka minɛ k'a 2 bɛɛ bila n kunkɔrɔ k'a si dugu jɛra ka 1 foroke sur place yanni ni denni ka ɲɔgɔn ye ka kuma a y'a dɔnbaliya yadɔ kɔni e y'i ta kɛ e ma ne ta kɛ dɛ ko woroden kelen n'i y'a laminɛ k'o kɛ 3 ye ko k'a ɲimi i y'a laminɛ k'o foroke ne tɛ kankɔrɔbɔ han i y'a mɛn wa nin de ye ka yɛlɛ woro ye wa i ɲɔgɔnna tɛ ne kankɔrɔbɔ dɛ i y'a faamu wa ne ye ka yɛlɛ woro ye yɛlɛ woro tɛ mun don ne ye yɛlɛ woro ye ko yɛlɛ woro i bɛ taa kasi woro san ka na kasi woro wa i ɲɛ t'a ɲɛji sira jigintɔ la wa wali b'a fɛ a ɲɛji de ka tunu ka walasa i k'a dɔn ko kasi woro don batarama n'i tɛ woro dɔn i t'a fɔ k'i tɛ woro dɔn wa
ite wari di yɛrɛ man ka taa woro san wari di ka na 1000 sini bɛna woro sɔrɔ yan Naija, woro den kelen 1000. a to yen e de mago bɛ walimuso la k'a détourner ka bɔ a cɛ kun Naija, ni kuma in fɔ dɔɔni koyi. N ko cɛ min filɛ da la, n ko de y'a cɛ ye. n de y'aw ka lala in cɛ wa Ale de don kɛ, a yɛrɛ nana mun de la yan de. a nalen bɛɛ ko a ka saga damadɔ tununa a bɛ taa saga 50 ɲɔgɔn na ko an ka baara kɛ cogo min na saga bɛ se ka ye don fɔlɔ n ye n tɛgɛ sigi a ka saga 20 yira don filanan n ye baara kɛ saga 70 yira Naija, ko saga bɛɛ lajɛlen ye saga 50 ye o. Don fɔlɔ saga 20 yira, don filanan baara saga 70 yira, ko tɛ 90 o bɛ faamu cogo di? hakili ka baara tɛ wa buna adamaden bɛɛ bɛ fili e ma fili ka taa yɛlɛ woro kasi woro san yɛlɛ woro pilasi la O kɛra yɛrɛ. o ma kɛ wa nin de y'aw ka lala in cɛ ye a ta tiɲɛ na n b'a baara k'a to a yɛrɛ bolo a bɛ taa saraka k'a da muso cɛ fo k'u saw ti ɲɔgɔn kan kan muso in i b'i sago sɔrɔ a la n'a ka di ye taa makila kura san i k'a bin i ka so cɛmancɛ la muso in kɔni a bɛɛ k'i ta ye kulibali don wari sara i ka taa Naija. kɔrɔbɔbali don koyi Cɛ, wari yelen tɛ fɔlɔ dɛ. nin kurusi belebele in kɔnɔ ka wari tunu a lajɛ koyi a ɲini ni hakili ye n'i y'a giri-giri jibila a bɛ don i ni wari cɛ a ɲini I y'a ye. ɔhɔn N'u y'a bila ko n ka kulusi tunu n'a pɔsi kɔnɔ. wari fana bɛ bila fo ye wa Naija, duguba kɔnɔ n'i ma wari bila n'i y'a bila i ka kɔntɔnɔ pɔsi kɔnɔ, banni b'i ka pɔsi tigɛ ka wari bɔ. aya kɛmɛ bi wari kan dɛ I t'o jango kɛ tuguni pase. i b'o fana minɛ wa Naija, e yɛrɛ ɲɛ bɛ wagati la sisan. aya minɛ taa n'o tɛ n y'a f'i ye cogo min e ka taa hɛrɛ b'i kɔ hɛrɛ b'i ɲɛ baara in n'a ma ɲa n ka t'i kuma bɔ sini lahara jɔ kɛnɛ kan n b'a fɔ ko ka ne bɔ alijinɛ kɔnɔ ka taa n'i ye jahanama k'i bɔ jahanama kɔnɔ ka taa n'i ye alijinɛ kɔnɔ ne pilasi la baara in wulibali don kɔrɔbɔbali don taa hɛrɛ b'i kɔ hɛrɛ b'i ɲɛ N'ale de b'i la. ba taara den tafogo adamaden ka bonya ta ka jɛnya ta ka kegunya o tɛ kɛ o n'a ma fɔ ko muso dan ye nin kelen e tɛ ka taa sini lahara jɔ kɛnɛ kan k'i bɛ réclamation kɛnɛ na ala ɲini fɛn min tɛ baara ɲuman ye jɛnɛya haramu kojugu a kuma bɔ i da ni ala k'i ni minɛ k'i kari a ka jahanama kɔnɔ fo ni min kɔrɔyala min ye misi tarawele Naam. don bisimila e ka hakɛ to ni kamalen ka kuma a kun t'a la janya na tuguni Keti la. Ne ko, cɛ min bɔra yan, a kun nana mun de la e fɛ? a kun nana mun na tiɲɛna e tɔgɔ dabaw ma se misi tarawele tɛ wa u kun kan k'a da i la de ko fali tarawele bagan misi i nan'i mago la cɛ nan'a mago la i bɛ ɲininkali kɛ o ta la mun na i ka fɛrɛ don wa Ayi, ne jo t'a la, yafa n ma. cɛ nakun kun ye k'a ka saga 50 ɲɔgɔn na tunun na ko k'a ɲini a ye komi e ye misi ye sa n'i yalatɔ n'a sagaw bɛnna i k'an ladɔnni i nakun fɔ i ka wuli ka taa An cɛ dama dun. Dogona t'an ni ɲɔgɔn cɛ. i dogo kɛ ne de ye mago dilanla ye e ye magotigi ye i dogo a bɛ kɛ jɔn na A ko bɛ ci ne da la. mun bɛ yen k'i da turu n na wa n tɛ sɔn o ma dɛ nakun fɔ k'i kan kɔrɔta ni bana ma yala fura t'i sɔrɔ mun b'i la Ne ko kulisi jalako problème de bɛ ne la. secret la kuma tɛ a ye kan kɔrɔta bɛɛ k'a mɛn mun de b'i la Ne ko kulisi jalako problème de bɛ ne la. baba e ye misi yɛrɛ ye bagan kɔni i bɛna n kulɔ embouché i ye bana min fɔ fura b'a la n'a y'i ja ne bɛ se k'a furabu ye a fura lakika bi yan n'a taara k'i to kamalenbaw u bɛ mun wele ko dugu maniso u b'u kulon k'i muso la I walayi sa. o walayi sa yɔrɔ bɛ kɛnɛ kan e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko kamalenbaw b'i muso kan A ko safurula. i sigi misi o safurula yɔrɔ tɛ kɛnɛ kan wa n'i ka jakuma t'i ɲɛnaminɛ wajibi tɛ kamalenbaw ka k'i muso kan wa wuli i ka taa i natɔ i ni furunɛ ka na i ka charbon k'a la ni tasuma 9,000 cɛ i k'a bila i kun i ka baara ne b'a kɛ O ka ca ne ma dɛ, dɔɔni bɔ a la. hali 8,000 ni 999 ni 99 ni pɔpɔrɔ 9 ni tama 9 ni su 9 ni 9,000 jɛ tɛ n bolo ti don a kɔrɔ a to yen kamalenbaw b'u kulon kɛ de muso la n'o tɛ ne ka kurusi jala bɛ 10 sur 10
Anche. Aba, musowa. Bismillah. Oh, sigile. Ya kai ko. Ai. Agnes, ai tanatala. Asi, tanatala. Oh. Bismillah. Aldodi. Namo. Ne to ka ko munesa. Munesa. Koro ya. Ai. Oh, aya. Ne na ku jago ke fura ku. Jago kai ne. Jago kai. Lala. Oh. Ne ba ta kan kursa ka bonce ku. Kan kursi man shoma. Nga san chama de ben chebulu. Ba ta ka bolu. Ka bara in kai ko dugu. Fursa nyona bara man shi flatin jamana in kono. Fursa yare de kai. Ikabara imago na ijade ba kila. Ani ni ku imita de che ka duwe imita na. Probably. Kana ni ko ena sa. Madam. Beke grand commerçant kalofla. Ibina watili garin dala. Avansi waduru ni mago jabira. Ise ma ke mi e bo ta dukelen ka kaduma Allah subhanahu wa ta'ala ko yan fanku. Aben kono. Bina ni furawu. Wow. Don't go kadai. Ne. Don't furu salai. Oh, e folo taple. Right. Be from we mu nyedala. Go from we make a wara jubato no no dila. Wara ba jubato no no. Iba ko na ka mu nyedala. Ani ku che ka shika do abe shika do. Na nyedari ka bike ko ma nyedala wara ba. Na se ko sora da naija. Umangale wa sabatma. Ai. Sinin yara be marfata mbi do kungo kono nyeda wara nya kamba brika na nano noy alli tesra ni wara de umbina Ai wara do ko akan kale mbelo do gala oh eta furaji ibam ka do mi furaina ke boya ka seso ko do me ni madam yana ikana tuni be fere wai ka sabara nye jode o tike ni ya mi ki kono la banya maire ita do so do ba fo ko madam yana e bi sawa e jode Ala. Ndu wo do woni. atado Na dala kuna wala umesea. atisia Kwa nene kuna kufama sana sila kasea. do gala su chala atado Ample. Nyene chama ngayo kwi. oh Ha? Titi nyama akana do kone bia. ka shi da atise ka do ado ya oh aya to ko tuna atise ka se ya akana ta numa ya fa fe de kontrol be ai ka kini fe do touch Chitarawe. Ça fait une annonce sur le mot de la. Ni ma dori, ça ne comment comment bibo. Ibile me comment. On voit ça tout nikata. Ne voit ça tout nikata. Oh, kaduna, voit ça. Wallahi fara ba bolo ni sibu be kawa. Allah. Mungara senan damawa. Lala. Wallahi ne kono bolla era. Kamu ngai? Abe kan dimi ko kono bolla. Ka kono bolwa. Madam, korna ma Afrika kono bolu fura da umma jabu ka fura place. Naija la je juna ko. Ah, don ga na ji. Kitse ka tama. Allah. Ini ngara bara gara. Ah, madam. Kona keto. No ta nyamindi. Jana kono bolu sai. Allah. Adu gara bara ko ni. Dosi re te from na. Ah, doji ko kuma tala de. Itu dala jaga nyege yoro ira na non te so so. Nyege wa. Nyege tiya wa anta bi nyana botu. Nyege tiya. Ai ta so. Ai wara sara kata. Ana jogo ka kwatu. Ito nyana bo. Kono bolu doy se ka jogo kawa. Kono bolu ni fulala. Obi kalo sa banyo na de ke no ba na bi na ka from. Oh, ai wara sara fulala. Wa wara di sama de bo ai atila. Mana kana bo he de. Nga fro ta na no boy. Ta sana.
taara den nugu na tigɛ i kɔnɔ bi n'a ko waati b'a fura kun daminɛ na nin fana y'anw balo cogo ye duguba kɔnɔ bɛɛ n'a dayirimɛ sɔrɔ cogo tɛ wa ne bɛ taa fɔlɔ tansi à la prochaine.